Baratiku bega ko wasu den. Baratiku bega ba ko wasu den. Ne me kungo ira alala. Ha ala. Oh, ala ta tuye ha. Wallahi. Ata tuye. Ni ga tere ko fay, ni ka tere ko ne fay balo la bi wallahi. Ni ala ne ti gardien ka fi. Ne ti gardien ka fi. Wallahi. Ngala bara mi ke wule kenni. Wallahi. Ay padra bulo kuni mor fu sa fu de yes. Mi biri jay bo foma, mi biri jay bo kena. Foi te diana min jaba, o fonu toyi. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Sohoro. Ante. Basiti. Ya tila. Alhamdulillah. Ate. Aba. Awa. Ba. Awa. Iga patron be ya. Patron. Oh. Ano ati. Misega alaja. Ha? Misega donga alaja. Pourquoi? Nati mensi ga kono be. Ane de ma fi ngatia. Uye ye mu de ko. Nare no cigela ne nafi. Tugale. Achi nya foni. Ya ide. Ko cinya be to godi. Ere patron ya. Ha? Ete patron ni be nga cinya be to godi. Ah, ina ne ku ka nya foni de. Kena ne sega nya fi. Oh, ni ta nya foni ah, ite do. To kuma ere ta eta ku ni jume ni sira. Ni ta nya foni te do ya patron. Ah, ko fi ha. Ere ta ro kuma ne be genda ji cene. Ite dore ya gardien simple go. Yo simple. Kena ga tankira ne. Ela flo. Ibrahim ko zambi bi ju ko sisi abenya na sisi. Ibrahim ko support so bi ju fura abenya na sisi. Ina ku gardien re kana ne nde. Iga mo ne tatini de. Ya famu ya. Ita do. Boy ne gateme. Ni ta do ya ke. Ita mana ka bara. Ere ta su wa ubie sotige joy. Ouais, ici c'est pour moi. Ne le garder. Gardien simple e te ke so tu. Il faut simple, il pas simple. Kana ne dogare ni dogare mi te mi no be boala. Et ça foi kala na. Et c'est foi munganina. Artiste simple. Regardez. Che manja. Qui est manja? Toi tu manja. Tu connais manja? Manja. Toi tu connais manja? Il est mistina de. Il est manja. Il est manja. Ah te faut la dele ko so ni korea. Amunisema. Amunise anye dele. Afesema. Anye dele wa. Afesema mafiu. Bila koro, afesema mafiu. Il doit forcer c'est bien ta qui court ça. Il est mana mo. Agresse wulidi e prenga be fo salon wonda Mana mana ka fola ti. Hey, écoutez ya. Oui. I prenga be fo salon wonda la munebi. Ima e bi pla ko ne pla ko fo ya. Ako kwa mo ila ngo no ngwa tuni patron wole ka dima. Bila ko yo ko fa dala ka yere ti. Ko Ka dai gato patron est-ce que ka di ne secrétaire le te fiu. Patron. Fema toni de ya sala. Chei i du boy sa. Eh, ya glisi sa che fare na wulila wa. Yeni wa. Ninga mo ne ntai ni. Fare na wulila wa. O mai kungulo chene lwa. Ninga mo ne. Ale lo kungulo ma yu. Ale kungulo mai ma ne ma boy ne ma fo ga dabla. Ibe mko. Ni mi. Ibe mune no fe. Fare na wulila wa. Ha? E ya kwa fo. Machama. Esiga kene. Ni machama ne ko yi damne, iti damne ya. Ni te dore ka. E fena juta la de ba fo ga ba ka barana. Damne. Inenne. Hey, kro. Me mi finyana. Ha? Abaka barade la. Ya fam e fena manga na kana kiba dogo ya. Bien sûr. Ya fam ni nana ni dagushi. Na ma so e ga du. Amana ke chugo chugo net na to éternellement so na boka ta chido nyina bo. Ina nye kena manana. Ya fam I kana to ga fama ko gardien sa passe abaka barade. Voilà. Ya fam. Voilà. Akai akala to. E baro mungu na nani ko be parce que baro bunya jina tiga ko be. Inna na nya fo ga assalamu alaikum. Ay fo ndami. Ko so mo do on pashiti. Ngo am ko be patron ni na quoi. Ni aya soro na se ga nyogon yi ko non ne ni patron ti nyogon en tant que ne na chimina ni mo chinya fo ali mais alors que bedu ma do sigida na be ba don ani angunu ka me ni ke chinya fo ay ibi bo e fi ya ni ga se fon rafe e ta soro kuma ga ndi nyai la ile le e kira ba e kulu kama ni me songi nga chinya fo e ka sukari liberté chimi menene nche ni ko ne ba fo e yere di e la flo e ka ko jo na fi ijo sa ijo o te problème ha abula ke ne no re la ko kan ta so kama ne ko kan ta anga do so na nga kuma d'accord problème ta c'est ma ko mi mo go na kuma fo voilà yoro mega kangar de yoro ha rentrer yoro mega kangar de ite mo ka kuma me chente ya rentrer ha rentrer ngana boka kuma soro nyere rentrer ijo gi nyinge ba fo konti ba ijo ya bon il est rentré kere moya il est rentré kere moya te foi fiye il dangade
Ni le simple wali, il est simple. Oh, bidon si. Ni ala mbi bolo kari benyane. Patron te foué voler faire. Mbi bna lo me kon de là. La wa kibaro. Joma chaise to Kriviti. Como que? Ah? Nea. Akan sudah ela kalau Iya nea, fale bina wuli la. Ibra sa kuni na. An ko mo la fi ko. Nno te ndanya. Hey, nea bai. Chaise be. Ah, Chaise to be. je sais da de je sais ka. Ke wuli potara si. Ne wo. Ah, E kunguru na chine dia. après quoi? Ha? O ma chaise kile de bia. E patron il est français, il a amené une photo to qui lo et puis artiste simple pour ça pour ce qui c'est ça. Ah, écoute ici, duma ici là. Sabali. Kana fɛn fɔ artiste ma dɛ. Y'a faamu. Artiste b'u ka baara de la. U bɛ yan jamana culture développer de kama. Y'a faamu. Artiste bɛ yan message passer de kama kana fɛn fɔ artiste ma. Patron, Y'a faamu. Patron, artiste abracele. Kun artiste ni artiste c'est pas la même chose. Bi artiste barakela atakela kamna. Ate bo fo de kella. Ay barakela intérêt de kama. Ni ka sese sa ni kama i ba la se yaso ay wala mana so do bo so kontani no bo ka no ila sese i ala naka ki la wuri ta ka alama. Ha? Ko do wuli fule do ni ma de fule. Do ni ko kwa korole. Ha? Do ni ko kwa korole. Oh, ima atoya bro no. Nawa dumbia. Ha? C'est un vrai chantier. Ay ko wuli min dala et puis ya la mena et puis ko nyama sura ko. Ha? Kaja ku ya telage. Imagine, ako sila kaja, ko yari pala sila kaja. Oh, Akainte tanga sheke takana. Olu do ni mali dala. Ne te kainye. Tanga sheke takana. Se te foi fola mana ka fo ko. Ni se bila mbulo bila de, bebe ni ta kuma de, se ne ta ni se mane. Mana ka fola ti. Do ni be ga do hu de de. E ni ke gardien. E ka wo dai. Ne ra min na banga so tigi ala sa. Ai no ni ko ni jura na so tigi. Asa se file ko na fe. Ila berat kuntani na asli ta ko wa anda ko kana na. Sumara ta do ni bitala sin tala. Sawa. Ya sawa ni. Ko jodi. Bashruti. Ibaka. Ya. Jangan tu tu. Awo Wallahi. Kasi ko kera chunga mna ira ni wala. siga fuita. Aiwa dodi. Aiwa na buta bashi. Ni erbe jabana station kala. Wa en wakati ni ko sisan. Le bona no fodi tega so wakati na. Wa era ba se sira ba. Chena na ko era fushte na. Ke ni ma ga don jibi ko. Sinya ma ki fushte bai don kama nana da an jiki ke yi. Dan ji ala kan jiki sai ya ko era ba kala. Don a ko don ka cha. Don wani bin na kala. Na ki ba ka. Jamana in gɛlɛya dogolen tɛ maa si la mais anw la anw waritigi wɛrɛ minnu filɛ ni anw ko aw ma ko wari tɛ an kunna don min na aw t'a faamu A faamu mais foronto bɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo tisoko kelen b'a kɔnɔna na bon o tiso in dɛ an yɛrɛ b'o de bolo i y'a faamu selilahiya ko la o tɛ baasi ye n bɛ tila ka 20 ci ma Patron, non. C'est pas du tout bon. A te be fiu. Ikana ka fiu. Ikana kere na wuri fila fiu. No e mun bɔdi. Ha? E mun bɔdi. E bi da ban ka bila kuma la kuma min ti ɲɛsirala mun na. I bɛ mun de bɔdi. Patron, i nana i kɔni ta bɔ a fɔ ko. Yɔrɔ ni mɔgɔ min bɛn'i k'e bila air la i t'i yɛrɛ kalama. I kɔni b'a fɔ ko n'est-ce pas? Awa ma Adama. Comme il est ɲɔgɔn ta. Awa ma Adama. Ne la fɔ ta.
d'accord a diyara n ye a bonya ma vraiment n b'i fo i y'a bɔ nafolo min na an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka caman fara a kan ami Allah ala ka nin dɛsɛ diyara n ye kosɛbɛ fo ka taa fɔ k'a diyara n ye i ni baraji ala ka sago yira ni ala sɔnna a ma n yɛrɛ tɛna fɔ ma i baro ani shalom n bɛ don studio la n bɛ sɔn dɔ bɔ ka d'i ma o i yɛrɛ ta spécial bon a tɛ so kɔni ka baara kɔni mais sɔnko in filɛ nin ye est ce que an t'o to yen fɔlɔ situation min bɛ yen sa an t'o ko to yen ayi o kɔni ni ko yɛrɛ o de k'i ye ten awɔ o k'i ye ten n y'a faamu n'ala sɔnna a ma problème t'a la d'accord donc kɔfɛ n diyara n ye n bɛ a ci ma n'ala sɔnna a ma inchallah merci beaucoup ok merci bien merci ne bɛ sira ɲini ok sira b'i bolo Kiribiti. Ini boleh baga. Akhirnya coba deh. Ini jaga dulu. Muka coba deh kira. Kotor ini Allah ini kita pergi wa mau di kamar lima. Kiribiti. Ambil baru kau ni pusing kau ni sirah. Anak nak salah semua kau dia. Mais itu silamɛ yɛrɛ ko c'est à dire n'i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɛmɛ ibu nɛma sɔrɔ lahara ne kɔni bɛ ka kɛ ala de kama k'a d'a ma ten. Ini ala ye ka ala kama to. Kotor ini ala ye ka ala kama to. Bon tiɲɛ yɛrɛ la baro a nana ni sɔn dɔ b'a bolo k'a bɛn'o kɛ k'o di yan quoi. Kotor ne bolo ye ala lo ye ala do. Ne bolo ye ala do itala do. O ye mun kuma ye? Bon d'accord. E bɛ ne ni ala cɛla dɔn. Non n fa bara nin fɔ sinon a bara nin fɔ ɲɛ. Ko bi wuri ti ya bara kɛ sebe sunde. Voilà, mun mi yɔrɔ ja fɛ o y'a suma sɔrɔ la min y'a tɔrɔ fɛ o t'a suma sɔrɔ la i ta kelen o de bɛ san joli ne y'i bolo baara la san joli ne y'i bolo ne y'i k'i garder su ni tile yan ne y'i k'i la baara kɛ su ni tile i ma miiri ala la k'a fɔ ko seli ye se k'a fɔ ko n na ye village la ka saga kelen d'u ma n y'a di n na ma i m'o kɛ i ma wari di ma n y'a ci n ba ma ne ye ka baara kɛ su ni tile artiste simple nana i baara yan i ye ala taala bila ka wuli ta k'a di artiste ma a fɔ ko artiste a ye ne ta kɔlɔsi ne ta kɔlɔsi o kɔ. Kebiti. Ne ta kɔlɔsi bi. Kebiti ne lamɛn sa. Ne ti taa laki. I ka kuma ye tiɲɛ sa, n lamɛn sa. Tu tɛ. I ka kuma jɔ sa. Non, tu tɛ. Sadi na ne mun de fi sadi na. Ne k'i wari jumɛn i ko ma ko touriste ka jaba sa sen tɛ. I m'o fɔ la. Hali ma fɛn min k'a fɔ ko famille ne bolo. N y'a mɛn i ka kuma ye tiɲɛ. I ka kuma ye tiɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la fili ye n sɔrɔ o yɔrɔ la. N tun kan k'o kɛ. Mun b'i kɛrɛfɛ. Mais m'o hakili sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Et puis moi m'o hakili sɔrɔ m'o yafa delili fɛ problème t'a la sa i jɔ sa su in na n lamɛn su in na n bɛ 40.000 d'i ma n bɛ 40.000 d'i ma i b'o ci so kɔfɛ n tila patron a fɔra ko ni wariko fɔra dɔrɔn ko fa bɛ wuli dɔn o de t'o mɔgɔw fɛ ayiwa parce que n bɛ 40.000 d'i ma i b'a ci so musokɔrɔba ma n yɛrɛ bɛ tila ka tan d'i ma i bɛ taa fini san sagako komi ne yɛrɛ bɛ saga kan tigɛ so kɔnɔ yan o bannen 40.000 n bolo taa village la ka saga kelen san n na ye et puis Burama fana ka saga kelen san o yan a ta mɔ d'abord cɛ dɔ n'a kalan wari sara monsieur Kulu wala n bɛ kelen di monsieur Kulu fana ma. Et puis jarakɛ dɔ y'an kɛrɛfɛ nɔ ale ye misitina de ye ni bi kelen sama d'ale fana ma. E bɛn'o san wari jumɛn na? 40 na. K'i ka wari bila ka taa so ka taa di i ka musokɔrɔba ma i b'o tila k'a sɔrɔ o ma se yen est ce que i ka kɛnɛ e hakili la ko ne bɛ k'a d'e ma olu de kama ne bɛ k'a di i ka musokɔrɔba de kama so yen. Problème t'a la. Est ce que i ka kɛnɛ mɔgɔ bɛ ka bɔ. Non problème t'a la a dan tɛ su la. I tɛ sabali. N'ala sɔnna. D'accord bon n bɛna bɔ sisan n bɛ taa ci dɔ la Karim kun na ka segin ka na i y'a faamu. Bon kana to mɔgɔ ka don so kɔnɔna na yan fɔlɔ. Ayi o kɔni kuma bila. I y'a faamu wa maa si kana don so kɔnɔ. Hali tabi fɔ tabi. Et puis den kuntan min bɛ so kɔnɔ yen laban n bɛna bila ka taa o ka so. Komi a tɛ ka sɔn ne ka fɔta. To yan la baara kɛ patron kana baarakɛla mun tɛ m'o kɛ n kɔni kana kɛ denmuso to yen a to yan. A to yan cogo di. A tɛ foyi kɛ n'a to yen. A puis k'ale karamɔgɔkɛ min ye a y'o la baaramisɛnnin fana kɛ komi. Bon e ko ten yan. D'accord problème t'a la. Bon n bɛ bɔ fɔlɔ i y'a mɛn wa. Hali soso kana don n ka so kɔnɔ. To yen hali dabi tɛ don yan. Ayiwa basi. Kuro. Ya danga min ko a ti filan kɔ.
et puis yo ma ko ni jama e bon ni jama no tele ala le ka ke ala no de ala le ndanya le te biu voilà mana ka vola et puis wa bi na ma sisa ni frère ka wa tantina na deni du furi ba ma ni ka ko na en fait ni wa tancho ma folo o wa ta muta et puis wata do sisa la kan si ko va ko do sisa Karamo Uncle ba file ça et puis mba kele gasa la fla kuna dumuni ko kabo et puis nde foi ouais on peut pas citer là basi là oh mungere ne bari ni nga ngom mungera sake ok yemina ni ma bo yemina ni ma bolo ka onkli be ko si mama si ko ile ala I konta fa ki bota dum kono ni ne mboto en sena yala ese yala I wuya kiribiti name che muri ame kan sigi kuka ka kleban ne tana kogo bla nyere la de ne be wuli ka ta yala che no nte dugu do sa nga ni nyen sena munumunu ka ta nga sigi che na dugu do non voilà ne a bien ka mi suko la ni de te trahison directive nko le suko la trahison directive ka mi suko non ne ta suko la ko la ko ka wuya ni ita na fiata mana so mi kone tabi ya fe ka dugu de do sa dugu bra do sa ya fe ki ma bodena o le di kono peut être ti bokunda o ne de marché inali ne ka mo yini ka dima pour ka ile fara boyere na te bo nyere muna o ma ne te nyere ya o be jonya de du ko parce que ne la do ga so jonya tere na me jonya tere jonya te non ni famu fio ya famu ka a famu to le mana no ma oncle ne bra ni famu c'est pas oncle ti ere fio voilà dinange ne bra ni famu fio ne dinange de ma ne dinange mi so ne me dugule ya soni gante voilà afu ya fe kan tara yo ne ti trai wala ya fe ta na la fe ne ti jamfa ke sabali sa olo ko sunguru ni bola olo ko sunguru ni bola mi ka wa bi nan dimo kramo yo ne ya lo I wolo sunguru ni bara ne ra tu ga ro don aga numero te mulu e ti bonala nta don abe boro ama wurci ila wurci mala a warci ne ka wora yere hakili jigin ba wole bi ko ne nyina na ba wole bi ba wole na la sona ba wole bi ala fa be dugu do ira na parce comme ale groupe ne ne ale ka cinya na sandra ale groupe ne to ira ne yo fa forna ba jidira fa kayana ba jidira utekaya non c'est moi qui a appelé Karadima. Il a mon accord qui yo fait et puis il vient ne ka kola sibe ntai ko et là a puis ne fanta ndadi il se qui taintoi ne fanta ndadi il se qui taintoi ne tanda ne le moyina Karadima ala te mashika sirila ni ala wala bi jabi mon accord dabla ko we na do kilan kelen mu ne ren na kilan ne rati la fiay bulu tamul bala ala de ala so yo ikele bulo fiki mari tamul bala ala tala mi non bulo le fiki kali bulo fiki ngone le tamul bala ala ibli bulo fiki masakra mo bin kale kan semi ila loni baka wiya ibula sise bika don ki bulo wiya sise ti ne tamul bala ala ne de ne kala ne frate ni apine frati la mulibali ala fatro ko fi ha voilà et puis patron to bi mba foi bien non foi mba foi voilà ko ne ni bu non mba foi ka fo go no yi escuro ni te yi te foi la escuro ya ko so de korea alhamdulillah il est ni te joyi bismillah so de korea ni te joyi bismillah so de korea il est dominique kala mo sta dominique kala voilà il est dominique kala mo tout dominique kala il bo mi kala mo tout bo kala ali longo yi bo le cabinet ne fori ko cabinet ko na yi bo kele yi go feke mo bli nyekele ni Eklala. Ni patron na. Ati mo lomlom la boara tele. Ni go ne ma. Ina lisansa sa o ba. Ni go ko ne escroc. Ni bo banga saké. E be ke escroc international parce que ne go patron mako escroc do patron be yin ngai dalaka. Ni patron ngana patron hakli ma be yin ngal folo ngai e abomi. Ko ki be ngai de ne. I ba don ni direct de ne. O e kaso e folo.
ni ne jamu fɔra i ka patron ye ani ye jamu ka jan ɲɔgɔn ye ko jɛgɛjala ni baji o ye kaso 2nan ye fɔlɔ n'i ko ko ne ye escroc ye o ye kaso 3nan ye fɔlɔ e kaso o tɛ ban kɛla e fɛ yanni turu ka se ne ma parce que escroc n'a nɔfɛ taamala bɛɛ ye escroc e de ye ne lase yan e ye escroc international wala ne bɛ sɔrɔ ka tugu e la i to bɛ min f'i ye i t'i yɛrɛ to i sugu la an ka jɛ an ka baara in kɛ ni ɲɔgɔn ye tan so ni ne welela diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ wele yen dɛ ni ne welela dɔrɔn ko karamɔgɔ ni ne ko naamu o b'a sɔrɔ e jɔlen bɛ ne ɲɛfɛ. donc ne a fɔ safuru la e t'o de ɲɛdɔn a fɔ ko safuru la n bɛ min f'i ye yan ne ye maliyɛn de e de ye guinéen de walahi n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ la fanga la. a bɔ awɔ ne b'a fɔ n ko ne ye maliyɛn ye e ye guinéen ye n ko e de ye ne don arnaque la e de ye ne don kalabanciya la e de ye ne kɛ zon ye wari kama. non ça c'est la suspension des deux pays quoi. Suspension des deux pays. Il y a fait quoi de ça? Aïe. Ne y a de filles. Ah non, il y a fait que pays flaine de Bonyona. Non, il y a fait que pays flaine de Bonyona. Comment Bonyona n'a sous de filles. Ni ka et puis ni na Guinée be ni ka ni namara ni lamara hinan magar le kama et puis yo ma sisa ku ibra fo fanga ga fo ko ni Guinée le ki malene ok ya to ya fa mu wanya to ta Allah ko kibaru akaisa o to ta Allah sona ma ni mi darika ima fo ki longo katia ne fa longo katia tay ba shi tay ngo po ya wala tese fo ikala na ne bta sanfo wala ite wala isi ya anya na kuma kaya ha kuma do be ne teli ido de kalabanciya man talu yo kalabanciya ne be ne deme o ido de kalabanciya man talu ne ke fo itene la kilangere mana na kuma te ba te mo wala kan yɛrɛ jo mo bari adabla ka mo tele mana ka fo ni ye fɛn ne be kulu wala o kala i ka dɛ ni ma sɔn ne bɛ taba tiya da trois kunjugu ka i nɔfɛ ele fɔlɔ fa fɔrɔ ibere ka be sabi urudi ko kaya ido fɛn be sabi urudi ko kaya wala mbuni be mbula mba urudi ko kaya mana ka fola te morro ita ko ilo ka fiya ka fola mungkin Lamgo oke ya itu ayo fola ita tolong ka do fi mo tolong ki fe ka ne ba trois kunga sisa alors kli de tolong le fe ça e bien que le fi c'est ce tour ya wallahi ibaro ina kan kili aka sa ko fonye mawuri soro fi wallahi drasi tankiri tembolo ka lama mbra la sa ko ma potoro dangade be jo mari ko ko alela wuri mana de abra ta bota dangade ki banga wuri duma dene war min dama e o feto potro watan duru direma bi manga ko lamna e bi le fana fo ka ko i watan duru mi dinema ki fana watan duru ta ne watan duru e mota ne wa duru bala ko fara wa duru ka sanga salu ba fleni e bon bon na fara ko ile bi kana torla ile sala sa masaka ya e puis masaka seya eta fam jina do de bene bulu jina en toko de ko na wusu ale bona o de sakasu bona o de takahi o takahi o de babli cornina e tikay o takahi ne saka te fagale i bɛ taa saga ɲɛnama de jɔ k'ale wele y'a takasi a bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ saga kunun ba e tikay alors o kɛra banba de o jinɛ o saga sun o de ye bamani saba ye bon kelen de ta dira a ma tɔ fila ta yɛrɛ ma d'a ma a ka ɲi e mra ɲɛ fi non jina mi bolo ni ye banba yɛrɛ de o tɛmɛlen kɔfɛ banba tɛmɛnen kan komi musokɔrɔba ka saga ko don n bɛna 10 bɔ n ka wari in na k'o d'i ma i yɛrɛ i b'o dafa cogo dɔ la ka saga san musokɔrɔba i ko ten a ye n b'o kɛ sisan yɛrɛ e b'o kɛ problème t'a la n dit ça ne sɔrɔ sa ima ko on kiri mo ke pikandi jina mi bolo saga kunna o jina wolo te ko saga jina mi saga kunna o jina tay fi watan ma folo mbo fara patrola wabi ni ka wabi du akwai wabi woro seli su mi su bana maki ula maki fa choko ni na mbe su bana te sungurba de bolo lay kan dia doro
Ni yɛrɛ ni jifili fana y'a mun n bɛ fɛn fɛn minɛ o sen fɛ